Yin kalimin ke kwanko da ewa Suleiman aye Dawuda ka cinyeta donila ko aya ka cinyeta cokodi donila ko paskamba ye jamana kono ni karamogo do be abe palasi do la na bora edoro uba dembila no la harina makala ko karamogo de be kalan sorote nyafo tawsiri kono ngo Abdurrahman Sadi ako Suleimana ye Dawuda cinyeta doni la ako mana doni min tumbe Dawuda bolo Suleimanu yo kala bolo afade do akala la aya lakala doni be mu bolo aya lakala la ani Suleimana yere ye doni min nyini ka faraka ni alay doni min dama ka faraka ani alay famu min dama ka faraka abo misale ke ni ala ko fa fahamuna ha Suleiman parce que Suleiman na fa Dawuda ye kiri fula nyogona tige ala bo kiri famu di Suleiman ma kateme Dawuda ka donc afa Dawuda doni ke bagade do akala na bolo ka Dawuda ka doni soro o de kwa ya ka cieta doni la ayre doni min wore min fana kala ni ala doni wore min fa ndi afana ma ka faroka donc o dira ma ka faraka Abdurrahman Sari bafu ni chokola me kafo hana madende bese kake ko karamogo de nasi jide be ube fendo de be hari nima kala ko ni aye o nasi ndi ema ube ayo wala delikiye ko kitabu be do kuna innamal ilmu bita'allumi doni tese kanya abara foibe kala de mogo site ko ani doni be wolo ote mogo te ko ani doni be wolo min yen nabi nyuma yere Jibril na cide ma ko ikhra ko mana bi khari ako makala Jibril ya la kala de ala ka cide wahu de be cewa jiguma ala be Jibril da cuma kula kala doni mana ulu yere mateo ula kala na de hada made wore de be ko ani doni be wolote doni be kala de na ma kala sirati boloko kata doni ma de foy ka kala de bo ko hadisa nana innama juila liman litamma bihi almami kera kan nomina kata hadisa la fa ja salla jalisan fa sallu julusan ajma'un ni almami sallira asigira abeka sigi ka salli ni hadisa de al-imam ratibu almami minye almami ratibu ye misiri kono wakati be misiri ni almami ratibu jumaye ni walil amru aye mogo min ke misiri mi almamiye ube min ya kan misiri jo aye mogo min suwanti ka ke aka almamiye ube ki mogo ye min suwanti ka aka almamiye ube min yere ya kan misiri jo ayere ya kan misiri almamiye kudai uba funninde almami ratibu bonni abe ni almami sugu kofe na sigira ka salli abbe ka sigi ka salli na sigira ka salli abe ka sigi ka salli la nyina yode men ninte fona ko kudai bada almami be sigi ka wala salli ni darura nana ma ni ujurani darura nana almami ratibu ma asigira ka salli bo abbe ka sigi akana salli parce que dondo la tide sallallahu alaihi wasallam asigira be salli la asigira mugus jolen tora ako soni salli ko fa ko soni atumbe ke mogoye mogomi komale a jam ube minke o kam masake nu u sigilendo nu be joyu kunna soni atumbe ke oye ni almami sigira ka salli abbe ka siga ko fe aka salli wala oye de doni ko yo bilal almami ratibu de kan ni darra nana na ujura nana ma darra minya wakati kode me ate komi kudai ale fana ka baraka ke oye bada ni abe mogo la salli de au be siga no fe wote kommi nye ka jo poto ni nyogon che misiri la be chogori makarudo asabatira sebo bolo utumbe nyogonge ni mugo munu njora poto nye nyogonyo bage ka boy ni misiri yuru walendo jo yorobe misiru la mugo kana jo poto ni nyogonje parce que poto na jora nu nyogonje be safatike
nin poto fule jora a fandoina nin jora fandoina aba ka cetige poto be safatige donc o de koso seba ko utumbe nyogonge mogo kana jo poto ni nyogonche makarhu de do nin misiri yoro walendo aye poto ni nyogonche bila mais don ka baw ya yara nin misiri korola juma don de do jama cha yara bon misiri korolendo donc makarhu haju ba wuli haju be makarhu wuli nanka haju sera wewa poto ewa ni nyogonche jolima darwa na kwanka jo poto ni nyogonche makarhu min bala awulila mogo be joni nyogonche bon ko ni mogo min ni nana ya soro misiru do be siru misiru do yoro walendo mais nana ya soro mogo ye safa jo poto ni nyogonche ni nana kelembeta jo safa kanka jo yoro mi ube faruka ni ya soro safa ko ni jora an ko makaru de do ni mogo jora e kaba kanata ikelen fana kanata ki damna safa e be faruka ni be se katembe hu ko ye nu mancha ni ebeta jo safa kanka jo yorome ka koria kuye ku wole u kanay fe ni obese ka ke ibo ke ni otese ka ke ya soro safa jora yorome e ka faruka ka safa dafa bo ko do ko nabi la isa ko ya me dola ko amasa malla yele sanfe ko obe ko asara amalla yele sanfe bo o tigi ye galon tigela de ala yere ko qur'ana kuno ma qataluhu ma salabuhu ala ko isa ma faga uma isa faga nasara munun ko ye isa faga ko ma isa faga uma isa pani bani arafahu allah ilay ala ye isa porta kata yere man ni qur'ana kolo de atigi ye galon tigela de ni qur'ana kolo nyira la maso kafirino ala de ko isa masa isa ale ala isa kortade ahli sunna wal jamaa uka aqida baka shebau tabina atabi tabiina cide nyere jama kulu sabab min tan ulu be pennen baka ko isa masa isa mafaga isa masa isa be sanfe anyana malendo jinyal laba be jigi ahli sunna wal jamaa ka aqida ni ninde jama kulu sabab ubebe nemba ka isa be sanfe anyana male amasa jiyan laba abe jigi kana kin muhammadu kan mantonye ka dina bara ka kanyana maya toke dugukolo ka besa aka kaburu be do dugukolo indeka minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarata ukhra alama hadama den shike ko kaburu be sanfe ala ko abe bora nin dugukolo indela abebe sagi abe saka sagi naka sudo nin dugukoro de jukoro kiyama do bebe bon nin dugukoro de jukoro kana kiyama kene alama mo shika kaburu ke samfelay mo hadama dende abebe abebe kaburu be dugukolo inde kono isa be samfe amasa nyana malende do abena jian laba ka kanyana maya ka toke dugukolo ka besa dugukolo ka kaburu be do dugukolo inde ka abedo dugukoro inde jukoro kiyama be bo dugukoro inde jukoro donc ahli sunna jamaa ka gida ya ode ni mugo yon nan kariya dalilau yiraila qur'ana ayawla ani hadisa wa ijma'ul umma o dalilau yiraila ima soma e kafire bon ni ala sonna deriswele ne ala yang garjage do ala ambe aya kononten fara nyogon ka tisi aya tan no bena ni ala sonna wa alaikum salam alif abina golo alif la kono abi tarbu jabu ko imam shafi kai imam malik imam angalika ko fana ko jita ki pola ko pasin kuma ba lana sira to fangala na yiri
tumu bi kɛ yiri la yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko silatumu an b'o tumu ninnu silamɛya bɛ jumɛn fɔ o dumuni na tew nin ko ɲininkali fɔlɔ b'ale bolo ko ɲininkali fɔlɔ ko u ko imamuna Safayi ko a tun bɛ Abu Hanifa fini ko ji ta k'a ko a la ko ka barika ɲini ni Abu Hanifa ye nkalon bɛ nin bɔ ni a kɛra kɔrɔta ye ani barika ye Safayi bɛ Abu Hanifa nɔ Safayi ye Kurasiganka ye imamuna Safayi ye Kurasiganka de ciden ka kabila Safayi ka kabila bɛ taa da o de la bon n'a a kɛra ko a ka mɔgɔ ka fani ko ji ta Safayi ye muwata kalan Maliki de la a karamɔgɔ ye Maliki de ninnu ye nkalonw de Safayi ninnu bolo ijima uli umma dɔɔnikɛbaa bɛ bolo sɛbɛw ni taabina ni taabinaw a tɛ daga an ka barika ɲini ni mɔgɔ si ka farikolo ye a ka wɔsiji a ka saliji tɔ ni ciden tɛ sallallahu alaihi wasallam o kɛra ni ciden dɔrɔn de sɛba si tɛ Abubakari ciden kɔfɛ Abubakari de ka fisa ni ciden ka mantɔn bɛɛ ye a ma sabati sɛba si bolo k'u ye Abubakari ka fini ko ji Abubakari ka daji Abubakari ka wɔsiji a ka saliji k'u ye barika ɲinina ye a tɛ Abubakari fana ciden kɔfɛ Abubakari de ka fisa ni ciden ka mantɔn bɛɛ ye mais mɔgɔ kelen tɛ sɛbaw la mɔgɔ kelen tɛ taabinaw minnu ye Abubakari ye ewa ko u ye Abubakari daji ta parce que ka mɔgɔ ka daji ta min bɛ bɔ mɔgɔ la ka barika ɲini n'o ye o kɛra ni ciden dɔrɔn de o tɛ daga maa si an ka barika ɲini n'a ka wɔsiji talen a tɛ daga maa si an ka saliji ta a tɛ daga an ka maa si daji ta a tɛ daga an ka maa si ka finikoji ta ko an bɛ kɔ n'o ye ka barika ɲini ni ciden tɛ sallallahu alaihi wasallam ciden dɔrɔn de kɛrɛkɛrɛ n'a ye sinon a tɔ bɛ n'i y'a kɛ i ye musirikiya kɛ a ka ɲininkali filanan awa ko iri dɔw bɛ tumu dɔw b'a la k'u b'a fɔ si tumu si yiri min tɔgɔ si tumu min b'a la u b'a fɔ si tumu ko o dunni bɛ cogo di dɔɔnikɛbaaw ko fɛn o fɛn ye fɛn ɲugutɔ de kuranna jigin wagati arabuw bolo arabu duguba mɔgɔw tun bɛ ɲugu fɛn o fɛn na n'u t'a dun o bɛɛ ye haramu ye silamɛya sariya kɔnɔ a donna aya kɔnɔ wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharimu alayhim al-qaba'isha ciden ci kun ye de fɛn o fɛn ye fɛn ɲana fɛn daamule ye fɛn ɲuman ye a k'o ladaga fɛn o fɛn ye fɛn ɲugutɔ de a k'o haramu o de y'a to Ibn Hajam a b'a fɔ a ko wa duudun bi anwa'ihi a ko tumu haramu yelen dɔ n'a ka nɔniya bɛɛ a ko tumu sugu bɛɛ haramu tumu n'a ka nɔniya bɛɛ ye haramu de donc tumu haramu yelen dɔ tumu bɛ kabaisa de la a kɛra si tumu ye o a kɛra tumu wɛrɛ tumu bɛɛ ye haramu de a dunni tɛ daga u bɛ don aya de kɔnɔ wa yuharimu alayhim al-khaba'is bon ko cɛ ni muso ka baara kɛ yɔrɔ kelen a haramuyalen don makaruhu dɔn n'a y'a sɔrɔ cɛ ni muso ka baara kɛ yɔrɔ kelen a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na de a bɛ lankolonya e farikolo suturalen tɛ o ye haramu de ala de ko kuranna kɔnɔ wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijab a ko n'a bɛ muso ɲininka makonafɛn dɔ la a y'u ɲininka hijabu ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ donc cɛ ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na hijabu tɛ muso la a ɲagamira ɲɔgɔn na ou bien a lankolonyara muso in suturalen tɛ o tɛ makaru ye dɛ o ye haramu de silamɛya sariya la bon ko silamamuso kerecɛkɛ a ka silamamuso furu k'olu y'a mɛn karamɔgɔ dɔw la ko a tɛ bɛn min ye kafiri bɔli bato la ko silamamuso tɛ se ka furu de ma ko mɛ kerecɛkɛ tɛ a tigi ye nkalon fɔ nkalon fi kirikiri
karamogo tede galontigela de do donc fengo fenye kafiru de ala ko la hunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna ala ko mu'minu muso te daga kafiri fana te daga mu'minu muso e wote daga donc ola silamiya sariya munna silamiya sariya ko silamake ika kerece muso furu silamake ika yahudiya muso furu ala yo ke ka barika da ke silama de ka u ka nyuman do uye parce que silama fule an ka kitabu alli mananai kitabu min jigina musa kalli mananai kitabu min jigina isa kalli mananai aw alli mananan ka cidenye alli mananin isaye alli mananin musa ye ninde koso ala ye barika da kanye ka daganye an kulu ka muso furu ode ato ye karamo do nyinenka ko munna adagara aw silaman wuye aw ka an yahudiyani akerecew akan ka muso furu a haramu yara an ka muso furu akwa yelli manani qur'ana ye ayelli mananan ka cide ya amba ka muso furu aya jabini ninye ako awli manana ya ka kitabu jigina undere awli manana ka cide unde donc afana kalli manana ka qur'anai akalli manana ka cide nye abe daga awu fana ye akan kan muso furu me nama li manana ka qur'anai ama li manana ka cide nye an kan muso furu ya haramu yauma ah ha mani nasha bon ko do ko ulu tungera jama de ka ke groupe ye u be furakɛli kɛ ka kinw furakɛ ka bedew karew fura ha furani mu ka yɔrɔ furakɛ wa wala ka furani kɛ ka furani ka yɔrɔw fura cɛ groupe de farala ɲɔgɔn kan b'o kɛ komi muso groupe nana fara u kan ko dɔ ko u kan ka cari u ka dabila tiɲɛ don i ma a k'a to cɛw dɔrɔn k'a kɛ musow k'u sen bɔ a la u bɛ musow dɔrɔn k'a kɛ cɛw k'u sen bɔ a la mais a tɛ daga aw ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲagami ko a bɛ yɔrɔ fura a tɛ daga cɛ ni muso ye ko a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ fura cɛw dama k'a kɛ musow k'u sen bɔ a la n'u bɛ ni musow bɛ se k'a kɛ cɛw k'u sen bɔ a la a ɲuman yɛrɛ musow ka t'u ka so kɔnɔ dɛ parce que muso min bɛ bɔ kari kɔnɔna ni bɛɛ de kɔnɔna k'u bɛ furali kɛ k'a sɔrɔ i hijabulen tɛ wali cɛw b'u ye i birilen ni foyi o ye haramu de muso birilen fana cɛ ka jugu a man ka ye donc o man ka kɛ cɛw de kan ka kɛ musow k'u sen b'a la olu ka to so kɔnɔ k'u ka sow fura han ko ale bɛ wari transfert de kɛ bon qu'est-ce dɔ b'ale bolo yala a bɛ daga a b'a fɔ ale bɛ wari tali de kɛ wari transfert de i n'a fɔ aw kuma ne ninnu bon qu'est-ce de b'a bolo yala a bɛ daga a k'a muso kelen bila kɔnɔ a k'aw baara kɛ bon ko dɔ ko ale bɛ wari transfert de kɛ yala a bɛ daga ale ka ka muso kelen bila o kɔnɔ hijabu bani wali cɛw cɛ wa bon an bɛ min fɔ fɔlɔ dɔɔnikɛbaaw ko muso ka bɔ ka baara kɛ u ye saratiw de k'a la sarati fɔlɔ ye mun ye darura jɔbaga tɛ muso la balobaga tɛ muso la mɔgɔ si de t'a bolo min bɛ se ka jɔ n'a ka kunko n'a ka wajibu ye k'a balo ani fana ni muso bɔra so kɔnɔ ko a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a kana sɔrɔ min ye so kɔnɔ baara minnu wajibira ko olu tɛ tiɲɛ a ka tobilenw dɔw marali ni olu tɛ tiɲɛ nin ye a dɔ ye darura kɛlɛ filanan a kana sɔrɔ baara minnu wajibira ka so kɔnɔ na ale bɔra so kɔnɔ ka taa baara kɛ olu bɛ tiɲɛ o ye fila ye sabanan a k'a sɔrɔ a farikolo bɛɛ suturalen don a ka yɔrɔ si tɛ kɛnɛma farikolo bɛɛ suturalen don a yɔrɔ si tɛ ye hijabu dafalen silamɛya sariya hijabu ba ye nin tɛ saba ye wa naaninan a k'a sɔrɔ a bɛ taa baara min na baara min b'a ɲɔgɔnna musow cɛ la
bara min na ba nyuguna muso cela bara min ni muso ya beta akana sura beta bara farikoro wa giri bara dora bara girma dora bara mi ni ani cewde kakanaye o bara giri suwa kana soro bara do aka soro bara do bara min ni muso ya beta bara inga kya damuna muso cela nani wali cete nyagambi adamuna muso cela donc ni ya joliye nani duruna akana soro ne abeta bara ke yoro min nani wali cebe langolonya akeleni wali cebe saka ke harina ya sura be hijabu ko bale keleni wali cebe kelende be langolonya mugo worete akana soro bara imbe obe bara inna nin kera joliye duru worona akana soro bara inni tama bala tama mi ni aya soro ewa dobe bo sallila tama min konona parce que tedde daga muso katama ni jumra mitala haramudo akana soro ni tama bala nabe tama ni jumra mitala muso ka voyasi katama ni jumra mitala haramude do doni ka bawo ye sarati min kala pour muso ka bo kata barake hakili be mununa ni surutu de do darura gelen ka soro men ni e muso e bese muso kore e be jona ka wajibiye ika muso to ika sokono nala akika deun ewa lamo aka ewa ika sokono barau ke ode kanya ala de ko wa kharna fi buyutikunna ako muso ka sabatu ka sokono ciden ko buyutu hunna khairu lahunna ciden ko muso sokono na de kanya ma kateme yorobeka wala ambe min fiye min ye wori transfere e yere ka ke ka muso bilala manka ke ani wali cew be lankolonya do bena ka wori tay basoro mo site ani muso be lankolonya donc ko tebbe ikake e yere ki ka wori transfere barake ube ika che wore nyini danna yama ika bilala muso to so kono muso manka bo kata bara la ni daruranga de mana ni darurana na be bo ni saratu dafara min ni darura mana ala de ko wa kharna fi buyuti kunna ayi sabataka so kono ayi sabataka du kono ciden de ko buyutu hunna khairul lahunna akom muso ka so kono de kawsa makato mi robeka aha bo ko ewa munum ba foko ube bo kata barake ka barake deum bila so kono be ulube ta bo kenemo tebbe bara muno be barake dembilala ede kakanu o wajibra edeka ube saka barake don do yere bila sokono silamawte ni o yeddem mara doro abu jogo de tinya kasi e wa salli baliya yere do dusukun kono donc o tebbe o da to bun khaymu ko akoni mugo tunyado ni ewa jamana nyema utumbado mara baga utumbado ka tieni muso nyagambi halakili mimbala kata jamanama ciyali mimbala kata jamanama ani hada madon ka jiya nyanama yama aku utumbe utumbu ka fere bedeke ku ka mwende berke ka muso balala aku ewa dina tora irete folode cewu ni muso ka nyagambe ako tora mimbala kata jamana yere ka jiya nyanama yama anaka economy anaka sécurité unaka feuma akoni marabagaw tumbo do ko bo fere bede tige ko bali sani ewa dina tora yere folo tora de bala kata hada madon ka jiya nyanama yere de non folo jewu ni muso ka nyagambe tora bala kata hada madon ka jiya nyanama yere de ma folo dina nye bun khaymu ko ni ewa nye marabagaw tumba do ku tumba ntrede ka bali ka teme fembe ka sani ewa dina yere tora kana folo سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك